Ka Adama sɛbɛnden bɛ i bolo. Adama sɛbɛnden bɛ A bɛ yen. A bɛ yen. A bɛ ko caman ɲa mɔgɔ ma. Ko caman tɛ. Adama sɛbɛnden b'i bɔ cɛw kɔfɛ k'i bila cɛw ɲɛfɛ. Adama sɛbɛnden bɛ mɔgɔ nɔrɔtigiya tuma min na, tata tɛ, bilata tɛ, kunfɔ foyi t'i la, i y'i ka dossier déposé ka dɛsɛ, walima i bɔra i fa jamana kan k'i bɛ taa wali jamana kan, i taara yen, siyɔrɔ ma sɔrɔ. A kɔni fɔra k'i bɛ tubabu la dɔrɔn de, siyɔrɔ tɛ yen, wa baara ma sɔrɔ, hali e ma dɛmɛbaga foyi sɔrɔ i yɛrɛ la min bɛ se ka papier d'i ma, i ka wari ɲini dogodogo la. N'i ye Adama sɛbɛn bila i kun, ni minnu tun bɛ tɛmɛ k'i sigilen to sirabada la sufɛ, mɔgɔ minnu tun bɛ tɛmɛ k'i dalen to carré kɔnɔ, i ka dɔn k'i ka birifani biri i la, i bɛ pressé, ni dugu jɛra, e kan ka kɔn ka olu bɛɛ de ɲɛ. C'est ça. Parce que e bɛ si walida la. N'i ye Adama sɛbɛn bila i kun, i bɛ k'i damana masa ye, parce que a bɛ garisɛgɛ banbali d'i ma, a bɛ nafolo caman d'i ma, wa a bɛ relation caman d'i ma. Plus Adama sɛbɛn b'i kun, n'i ye min dépensé, i b'o ɲɔgɔn si de sɔrɔ. N'i ye 10 000 dun, i ye 10 000 sɔrɔ. N'i ye 100 000 dépensé, 100 000 sɔrɔ. N'i ye 1 million dépensé, 1 million sɔrɔ. I kɛra diɲɛ baara o baara kɛbaga, i kɛra journalier o, i kɛra salarié o, i kɛra kɛnyɛrɛye baarakɛla, ni Adama sɛbɛnni b'i bolo, a b'i dɛmɛ. Hali ni bakɔrɔ min filɛ nin ye, n'ale ka baara dan ye gabu kɔnɔ baara ye, a cɛ ma sɔn k'a bila baara gɛrɛ la, ni Adama sɛbɛnni b'a kun, o b'ale permettre ka wari caman sɔrɔ a furukɛ ye, wa halala don. O y'a sɔrɔ i ma siɲɛ, a b'i waleya k'a ta k'a d'i ma. C'est ça. A tɛ degi ka ko minnu k'i ye ka kɔrɔ, a yɛrɛ bɛ décision ta a yɛrɛ ye. Ani karisa, ni nin ka kan na, ka dɔ fara a kan, oui. Ramsès 2, Non. on va avancer un peu. Inchallah. En tout cas, tous ceux qui veulent joindre, pour tous ceux qui veulent joindre Ramsès 2 pour Adama Sɛbɛden, vous pouvez le joindre au 07 97 97 17 85 ou au 07 80 09 81 09 46. Rappelons que actuellement Ramsès 2 est à Abidjan, en Dautré, Carrefour Akwaba. Si vous arrivez là, vous appelez sur le numéro que je vous ai dit. Voilà. Vous allez arriver chez lui. Ramsès 2, Non. on va avancer un peu. Inchallah.